الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وكونوا مع الصادقين، اصدقوا مع الله واصدقوا مع عباد الله، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. فصدق الحديث وحفظ الأمانة وعفة النفس والقناعة بالمقسوم من صفات المؤمنين، والكذب والخيانة والطمع الخبيث والخداع من علامات المنافقين. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. والعياذ بالله، عافانا الله منها. أما ألف كاتنك ولي من دون كال بركة تنبي علي ألمي فامي شيرير أكفن أي شيء تنبي علي ألمي على ورفويتي أكلنغو العرش لا رشد لا مسد لا رشد منا كبو أم بشيريا على كلباجيا كشيريا على كركتشيليا صلى الله عليه وسلم كبنيات بيسك عالم كتنوب بيسك عالم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. أنجلي فوق على تم كشيريا فلا كروكريا
كشندما تشاما على فاكو جيد على كركا صلى الله عليه وآله وسلم أنا سود يوم لا كسابو أني ما من تورو نفي كينغا فكتاسي القيامة سمسيلي وكواني ولي دكان قربلا نداء التقوى على يستني ولي دكان أسلامه إسرائيل وكونوا مع الصادقين أكفر تشنتوكا كما على يفتكم منها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين أو من لمن يرى على إسرائيل وكونوا مع الصادقين أكاكي تشنتوكا تشند بعد ما ينماما يعرف كرك كما صلى الله عليه وسلم كما مي لما تشوف إتالا تشند بعد ما دي سما كنا يمام مين لو بك صوبي كان زي الجنة وأنا ما دي بتو بتشينفو بتشين دي توما بتشين ولا ودينو بتشين كما كون دينو إيربا فوي بتشين سوادي كوبلا الكراكو صلى الله عليه وآله وسلم كفوت يتغب بتاسيب على صديقا كتشيتي لدرجة بتكو فرع القيامة قرآن يرو لا كتالا نتشدون فرع النبي مون فرع شهداء صديقين كل ده بتقوله mamu shahidu shuara ala nafu ani mamu ga chintiya kenvendera fu to sibina ala yoro ka foko kari chinti tarabbi ala kan fara mu ka angola sa ngo ni bi kuma ka chenvo sidqul hadith chenvo adama de fe akumato ebe kuma minfo akasoro chendo kele wa hifzul amana dana ya koloshili dana min darika kijija ka dana ya dafa adana ya buyanawo adoyarawo kijija ka dana ya dafa hal ni fuli chillase gwanzadu إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها ألا با يأمر أكدنا يودي أتكوما قرأي ندنا يدرك كمنا إكي جيجاكو دنا يدفع حفظ الأمانة وعفة النفس أدم ديك سي أيرلا كاير منه كبوان ندوما ni ba adama de sama kata shahawatu munuma mam bisi ayra kuna kaire ni sama comme qur'ane o foti ko mina qad aflaha man zakkaha ni ra chula ba adama de sama kata ko munuma akko sebe mancha akko yana ma mancha mana ko afatu nafs ma mina bisi ayra kuna yira minanadu wal qana'atu بالمقسوم ككاري نتلالي على يتلالي كإني ربنا حكم ما ككاري نقوي كوني فين ما دوم فلاني من صفات المؤمنين ني مؤمن وموجودي ني جو دما دو يتاسر ادم دي لا بدا يتاسر اسلام لا بدا كو مؤمنين لمن يجودي لمن يجودي و من كلين اللي بيادم ولا ده ما بكرو بودته صدق الحديث شيء فوق كلهم نيوم بوندلابي شيء كو كريزي دي بيو ngalo de jamana ciwo
تشنفو وحفظ الأمانة دنا يدفع جمانا بدي جمعين كنو ni dana dara minga kabla mina oto kachugui moti dana udafa afatu nafs ana madeka si ayrela yiramine kabo haramuma kabo nidungama أماننا القناعة بالمقصود رانا يودف على كون دي تلالك إيماني يردني حكمنا إيمان السرامي بلو على يودي ديماد كجني على كتلالي على تلالك كني يرد حكمنا كجنوي كوني نجوب بلي بلي بناني من فلي من صفات المؤمنين مؤمنو موجود دو يا ربي على كجوب دفع أنا أما سا أنفم بمنا يمبي الكذب نقولند게 والخيانة على جانفا نيون جانفا والطمع الخبيث نتججو كعدم دون نتبنيا ونتديله adama den nata boya na jeno febide ya do i jugo follow la me mu'minu jugo ni lamede ni mamunu jugo ni ibe jama kulumina ire no don ire ni ire ka kiriti ngalo janva nata jugo nata mina ba adama de ngalo no fe nata minaba adama de dukula ko minti felay nata minaba adama de bla kebali kela nata minaba adama de bla fobali fola nata ba adama de bela adama de la chuy wadatu ay khabithu faraka الطمع الخبيث nata ba adama de bela adama de la chuy ben nata bay hereka adama de baba faka herasho nata tchejuye jmenyi nata manasi hakela kwa ba adama de bla fobali foni kebali kela kuma anye bala jamana kono bitu mina wal khida' ani nyonnige koni kumba banani mfana min alamat al munafiqin niye munafiqu tamashiye munafiqu tamashiye de سورة البقرة لا على يا مغو كبروا بوي أكو الكرام صلى الله عليه وآله وسلم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو على الخصام كم غدوا بي mun yere limaniya wele wele la de yu'jibu qawluhu adoka kuma bi e kabakoya nu kuma na uka kuma bi kabakoya fanga nde fa mu qur'ana inde fo fil munafiqin wa in yaqulu tasma' li qawlihim kodi munafiqu kuma na kabala ka jeda munafiqu yere tala e dajade dube baraka ni kuma di wa in yaqulu koni munafiqu kumana tasma' li qawlihim ibuka kumala meko o ya o kuma kili de photo fala fi comme godo be uka kuma be e kabako ya ne bala ka qur'an aya de korofo de wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi qado be ala yere de ke shere o duskuna taka ka fo ala ya donne be ke ga min fo ala de ben duskun don comme ni kelew la jabbi beba ikale ki chien ki yere danga ko ala ba don on be maliko de la wa huwa aladul khisham ko ka soro do de kele gwelenti ka nyeshi ala na ka chide ba ala ko ka mo be chudi nu yu kodu nu bora e muhammadu yoro sa'a fil ard ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل
fatigu nu yu kodo dron be mina way chende nganu nana e muhammadu yorobu kale kushi in fora mu gowla kabili ala kiratila sallallahu alaihi wasallam ka mu gowbe aya ke dalwe ka ke ka ngani kuma nunu sonjila ngane ka kuma ire layini jumenye ambe dahala min kono ambe wado min kono modowla min bi jigi kono o idabo ni ko nuna mali jotote idabo ala innita ireini o kuma do la mbo fonyo ngani ya laje chugo dola o ko ni mustahil ma tiki idabo yere kunga kuma nawo kungo min be kunga ni geleya nana jamana kono abina jamana diwunde ba nin konnu na labana fɛn fɛna a bɛ kɛ an minnu sigi bɛ mali de la yan tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'an filɛ a sababu carinen filɛ nin sababu jugu minnu carinen filɛ a bɛ na ni balawu min ye jamana kɔnɔ bɛɛ dama ka kan o balawu la o mumini t'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'a fɔ dɔrɔn ko a ma ne yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa آية لبما سرنكت من آية لك ألك آية نجول واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة كو آية سران فتنة آية سران لجربية آية سران بلوية بلو مي نا قولوا قوابنا ما منو يتونيك أو كلا أتدان أولو دماما ده a kololot na da a wale jugu kebaw damama ko kuma na ayesra o konye aka wuli ka jo ka jeni kumbe beni seko kumbel do beni ka wuli ka jo chugo arakira wo defa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako kamo ya maruni kunyai uladi ka bo kujugula dɔw b'a ye k'a fɔ a y'u to yen a t'anw ɲɛ sira la kira ko k'a misali bɛ komi n'a bɛɛ bɛ kunu kɔnɔ a bɛ kunu kɔnɔ dɔw bɛ kunu dugumana na dɔw bɛ dawolo fɛ maa minnu bɛ dugumana na olu bɛ to k'a fɔ dawololamɔgɔw ma a ye ji dɔ soli ka d'an ma dɛ n'u mago jɔra ji la ne kira de bɛ kɛ misali in fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a k'u tor'o la duguma mɔgɔ dɔ wulila min bɛ dugumana na kunu dugumana na ka jele ta u k'a kɛra di a ko yan tɛ ne sigiyɔrɔ ya ko ɔhɔ a ko ne n'aw sigiyɔrɔ tɛ o ne ka mɛ n yɛrɛ sigiyɔrɔ de ma ne tɛ ji minɛ maa si bolo dawolo fɛ bilen ne bɛ na n yɛrɛ sigiyɔrɔ sɔgɔya walasa an ka ji dɔ sɔrɔ n yɛrɛ kɔrɔ yan alakira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ni a y'o tigi to yen a k'a ka o hakilila in waleya ko a bɛ halaki a yɛrɛw bɛ halaki a nɔfɛ k'a sɔrɔ aw ma kunu sɔgɔ aw ma kunu sɔgɔ wa a m'aw sigiyɔrɔ sɔgɔ a ye a yɛrɛ de sigiyɔrɔ sɔgɔ nka a ji bɛna don kunu kɔnɔ a bɛɛ bɛ halaki ko nka n'a y'a ta bolo ma dun a kisira a yɛrɛw kisira bana ko ani wale jugu kɛraw misali de bɛ ten n'an y'an sigi k'a filɛ ko a k'a bɔ an ye asilamɛw n'an fɛn o fɛn bɛ se ka ɲɛ ni sira min ta hali n'a kɛra i yɛrɛ kun ye hali n'a kɛra i yɛrɛ bɛ ko min kunna n'an m'a lajɛ jamana tɛ lafu ka tɛmɛ ni jamana b'a la ka lafu ni fɛn min ye nkalon de don an tala ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ an bɛ nin kirisi in bɛɛ la u tɛ tiɲɛ fɔ wallahi tiɲɛ dɔw bɛ yen baasi bɛɛ tɛ sa bɛɛ bɛ la ka munumunu a kɛrɛfɛ jango yɛlɛma yɛlɛma minnu bɛ nafa dɔ se maa minnu ma ni nafa sera min ma dɔrɔn o b'a da de hali ni sɔrɔ o bɛ ko dugumana min dɔn a b'a gindo min dɔn ale da tɛ don o la bilen
ni y'anw ye tiɲɛ jalanfɔla ya kuma o kuma b'a sɔrɔ tiɲɛ in fɔli bɛ nafa dɔ se ma walima a ko ma ɲɛ a tɔgɔ ye di e ma fɛn sɔrɔ a ko la o kuma e b'a tiɲɛ fɔ nka n'i ye fɛn sɔrɔ a la i b'i da di hali jamana cira sa anw ye min ye an ka jamana nɔfɛ kɛlɛkɛla fanba la o ye nin de ye kuma o kuma ni cogo foyi tɛ yen u b'a tiɲɛw fɔ nka n'olu yɛrɛ ye ɲɛ dɔ sɔrɔ a la dɔrɔn o y'a bannen ye kuma banna o de y'a to u bɛ tiɲɛ fɔ don min na anw b'a ye k'a fɔ kalimatu haqqin yuradu biha batil o tiɲɛ ye tiɲɛ ye nka tiɲɛ dala ka ɲini n'a ye f'an ka faamu n'i bɛ tiɲɛ fɔ a ka sɔrɔ tiɲɛ ye a laɲini ye tiɲɛ de fana ye a bɛ kɛ ka ko min dɛmɛ fana o ye tiɲɛ ye n'i ye hakilima ye kana sɔn i ka dɛmɛ ni nkalon ye hali n'a tigi bɛ n'i dɛmɛ de n'a y'i dɛmɛ ni nkalon ye a dɛmɛ tɛ taa yɔrɔ jan maa o maa n'i ye kodɔnna ye an bɛ ka hakili to o la maa min b'a fɛ k'i dɛmɛ kan'a to a k'i dɛmɛ ni nkalon ye kan'a to a k'i dɛmɛ nkalon kan a dɛmɛ tɛ taa yɔrɔ jan barika foyi tɛ nkalon la foyi ma jamana in coron k'a sigi a sen sabara kɔnɔ ni nkalon tigɛ tɛ o kuma parce que u b'a dɔn maa kalannen man ca u bɛ jamanadenw yuguba ni kuma dɔw ye kuma minnu sen t'u kɔrɔ kisɛ foyi t'a jukɔrɔ tiɲɛw tɛ nka a bɛ sin ka jamanadenw muɲamuɲa k'u nisɔndiya a bɛ kɛ jamanadenw ɲɛna ko hɛrɛ ko ba dɔ natɔ filɛ sɔɔni kalo damadɔ san kelen san fila an bɛ taa sɔrɔ ja o kuma bɛɛ tun ye fu ye journalistes bɛ far'u kan k'u dɛmɛ vidéokɛlaw bɛ far'u kan k'u dɛmɛ tuma bɛɛ bɛna jamanadenw ɲagari kura ye gɛlɛya ye tiɲɛ ye nka ka tuma bɛɛ ka to ka a fasodenw nege ni nɔgɔya ye tuma bɛɛ k'u nege ni fɛnw ye fɛn min n'a tɛ se ka kɛ fɛn minnu kɛli fanga tɛ ala an k'o dabila jamana in kɔnɔ jamana si tɛ jɔ nkalon kan ne t'a fɛ ka kuma in jɛya nka kuma damadɔw de bɛ yen ne b'a ɲininkali kɛ mɔgɔw la bi ko bɛ maa minnu bolo kow dajuru bɛ maa minnu bolo i kɛra sɔrɔsi ye o i kɛra politikimɔgɔw ye o ɲininkali dɔ bɛ yen an bɛɛ kan k'o ɲininkali k'u la hali mali maa bɛ bila mali fonction kunna mali plasiw la mali jɔyɔrɔw la n'a dɔnniya n'a danaya de b'i la wa tari mali ko de yɛlɛmana ka kɛ maa minnu ye fanga kɔrɔ kɛlɛ kɛ maa minnu bɔra ka mankan ci walima maa minnu ye marifa ta tari nomination bɛ kɛ o sira de fɛ fo nin yɔrɔ jate ka minɛ parce que jamana marabaa kuraw yɛrɛ bɔra ka min fɔ o tɛ an ka kuma ye dɛ o yɛrɛ ka kuma ye a kuma khulasa ye min ye o ye k'a fɔ maa minnu jɛra ka fanga dafiri o maa dɔw bɔr'u jɔyɔrɔ la o de y'u ni faama kɔrɔ kɛlɛ a kuma tɔ bɛ yen u k'o ɲɛfɔ yali a kun bɛnn'u kan k'u bɔ yen ten de wa tari u ka baara ka ɲi u b'ala ka baara kɛ nka a y'u bɔ yen u bɛ ka baara kɛ a y'u bɔ yen ten fu de wa tari a yɛrɛ ka ɲininka ni perefu b'a bolo ye u bɔli la an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ heyi sɔrɔsiw n ye fanga dafiri kɔrɔ tɛ ko n bɛ bila nin pɔsu in na hali ni tɛ se k'a waleya o ye fana ye nkalon ye o ye jamana citɔ de ye k'a fɔ de sɔrɔsiw ye fanga dafiri o kuma na